ka ala barkada ka wali ɲuman dɔn. Ni ye a san 2 ye Iji kun datugura malidenw na wa a dayɛlɛla ɲinan ko kura. Yala datuguli san 2 tɛmɛnen ninnu na a ye mun de kɛ Iji taga yɛrɛ taabolow kan? Alhamdulillah ɲinɛ ala y'an dɛmɛ an donna Madina. Baara fɔlɔfɔlɔ ye u ka se ka taa bato kɛ alakira ka misiri la sallallahu alaihi wasallam. O kɔfɛ ka taa ziyara kɛ alakira yɛrɛ kaburu la. O kɔfɛ yɔrɔ min bɛ ko rawda n'o ye alijinɛ nɔgɔforo min bɛ alakira ka misiri kɔnɔ u ka taa ka bato kɛ. O kɔfɛ ka taa ɲɛ da Bakiya kaburu do ka alakira ka sahaba ma 10 ni kɔ bɛ yɔrɔ min. A yɛrɛ musow bɛ yen, a denw bɛ yen, a balima caman bɛ yen. O kɔfɛ an taara ka Uhudu kulu fana la. Alakira ka kɛlɛ filanan n'a kɛra o yɔrɔ la. O ziyaraw bɛɛ kɔfɛ sa Ijidenw ka u jija ka seli caman kɛ alakira ka misiri la. Ka da ka alakira ka misiri seli kelen o bɛ bɛn anw ka farida 1000 baraji ma. Alhamdulillah an nana Zul Hulayfa an ye naamu ta ye. O naamu bɛ ta ni umra ŋaniya de ye. An sɔrɔla ka na don Magan kɔnɔ ka umra kɛ k'a ban. Arafa baara kɛnɛ ye jumɛn ni jumɛn ye bi? Ɲinɛ hiji Arafa bɛn juma ma. O kɛra bonyaba ye Ala ye min kɛ ɲinɛ hijidenw ye ka da ka alakira yɛrɛ ka Arafa don bɛnna jumadonya de ma. Hukumu de kɔnɔna la sa hijidenw n'an n'u ta Arafa kɛnɛ kan. O de ye yɔrɔ belebeleba ye sa hijiden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. Wa alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko don de duwawu ka fisa don bɛɛ lajɛlen ta ye. Juma tile binna an bɛ k'an kun da Musdalifa kan. Fajiri selilen kɔ an bɛ sɔrɔ k'an kun da sitana bonyɔrɔ kan ka taa sitana belebeleba bon seliba don sɔgɔma. N'a nana o la hijiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen minnu ye cɛw ye u b'u kun di, musow bɛ dɔ tigɛ ka b'u kun sigi la. An b'an ka laadalafiniw don. Seliba don kɔfɛ an b'o bɛɛ kɛ ka sitana bon an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Magan ka na hiji tawafu fana kɛ. N bɛ taa Mali la don min na sa an bɛna ka na k'an bɛɛ da kɛ alikaba ye. E de bɛ da Ijidenw kan san o san 2 tɛmɛna ka sababu kɛ coronavirus banako nin ye. Yɔrɔ kun datugulen don. Awa ɲina aw sera ka sira sɔrɔ ka taga kɛnɛya ko ta fanfɛla la. Yala Magan jamana ye taabolo kuraw de bila senkɔrɔ wa walima a bɛ cogoya jumɛn na? Ne tɔgɔ ye Dr Yaya Traoré. Ne donna voyage ka dɔgɔtɔrɔ ye. Ne de ka hijidenw ka suivi kɛ depuis Bamako. Vraiment an kun bɛnna ka ɲa kosɛbɛ. Baara taabolo kɔni ka ɲi. O san 2 sigi in on peut dire k'a ye impact k'a kan parce que saoudiens yɛrɛ ye taux réduit. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen ils n'ont pris que 1 million cette année. Donc vraiment ɲina Iji an bɛ se k'a fɔ Iji bonus don. U ye fɛn caman datugu. Bon Iji wari nana gɛlɛya fɛnɛ bɛɛ b'o dɔn. Mais avec tout ça mɔgɔw sera ka na Iji la. Depuis an bɔra Bamako ka na j'ai pas eu de problème particulier avec les pèlerins. À part fɛnmisɛnnin dɔw n sen bɛ n dimi n fasaw kumunna o dun an y'o la kɔlɔsi k'a fɔ maliyɛn ka tɔgɔma tɛ ten. Tɔgɔma in ka gɛlɛn mɔgɔw ma parce que bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na. Dɔw bɛ bana ka da yɛrɛ mais tiɲɛ na an bɛ Ala fo ka Ala barikada. An m'o kasi sɔrɔ ɲinan fɔlɔ ne kɔni ka pèlerin bɛɛ alhamdulillah rabbil alamina.